Galondi Zegati, Tenya Wilila, Falakachi, the man. Tenya Wilila, Galondi Zegati, Tenya Wilila, Falakachi, the man. Tenya Wilila, Galondi Zegati, Tenya Wilila, Falakachi, the man. Tenya Wilila, Namara Shikolumba, Tenya Wilila, Falakachi, the man. Tenya Wilila, Saraga Jubu Muri, Tenya Wilila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد السند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد أيها المشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كشي على تدو هنا على تدو بركة على تدو لك جديننا وكلنا بلا جلنكا wajulu kene kanumogo amawla dunia ka fo anga bi wajulu kene kono ambe ken ba marala jamiyatu ansardin tonde munumbe kabe samba flantan sheki marsi kalot le muga ani fla uye wele bla sayyid ahmad tijani haidara ma kese kana senjo ka marabulo kono bara nunumbe la jele damine na sitagili marsi kalot le muga ani nani sitagili ka wajulu ni duawdo bane ko fe sayyid ahmad tijani haidara ya kunda dugumin ka kera Dialafara o sen fe atmena jibruya ani dugum sanin chama ka duawdo ke oluye ka blasral kaun lase manam nana dona Dialafara ma baw adugutigew almamina kaw meru sous-préfet bela jelem bora ko kan ni soja no kan nyanyarle yira ka bismillah kuma kan la se Cherif kema ka fa bora ka so anana ka so wodan tigalo ko fe shufe wajulu kenan nana sigi wajulu kenan min ka usagi na tuguni ko kan ni soja kuma ukura ya ka dantigal kuma la se tuguni fe munun bora dantigal kauna anga je ko bara ulaje masa min sona ka ausigi ni kene barakale ni kene norole ambi alafu dante foli mina ni an nisodiale ni an walawalale ni an munyamnyale ni an karamogo nali noye an karamogo denge a di Cherif Osman Madan Haidara denge Haidara Sheikh Cherif Ahmed Tidiane bun Osman Haidara ko a bismillah Dialafara sous-section Togola comité tani nani ka fara Dialafara komini bela jilinga ni ka anga fanga bunda mugo fo u barikada ka u wole nyumando kosobe kerengere yana noye anga sous-préfet wallahi aye bunya bage amsaru ye ni mugo todo mbo fo sabu depuis bina amase Andara akuma na afe akunganga voyager bi mais ako ati voyager an karamogo ba obina ale ka marakono ale baga voyager toy ka Tidiane Haidara ga nali kono wallahi amba fo dante foli mina katla ay layruta ko komi ko jamana alla fi alente folo a gardi ko noye a gendarme ko vraiment ko o ka gele doni me kanga ta gendarmerie fe ni gendarme ko no o manse ka nyenebo ale ere ka gardi kele mimbe ko abo bla kananga wajulu kene garde wallahi donc ame minini anga Cherif kefe aka dugaw ke anga kuma nay fo ala babulo me aka barala o kofe amanga monsieur le maire ufo ana barke nyo bela jelen ko be bismillah kene ka Dialafara sous-section Togola sabu ayuka bunyaye o yeminge sous-section ne de ya président do inyaye ka faye ko anichi ka alaka a barke nyo bulu me barala o kofe amanga dugutigo ufo ko barka ko wole nyumando sabu bi utara ko bita karamogo ga nofe mogo fo folo hana ya soro Tidiane mana olubita ko ka foli bula kene kan folo anaka delegation ani alimami ay tegere fugun ame dugaw kay ala ka me dugu kuna amen dugu ala ka ka asagoyi donc o temino ko fe ame minini an karamogo fe
u ye min fɔ n'o ye sanuko ye yan ye sanuma jamana de ye kɛrɛnkɛrɛnna a ka dugawu kɛ fo ala bɛ se ka hɛrɛ don Dialafara mara kɔnɔ a hɛrɛ donna koyi sabu ala ye hɛrɛ belebeleba fila de kɛ Kɛɲɛba jamana mɔgɔw ye ni mɔgɔw t'a dɔn sabu hali a ma mɛn fɔlɔ hali a tɛ kalo kelen bɔ a fakɛ n'o ye a seyidi Cherif Ahmed Haidara ale tɛmɛna Kɛɲɛba jamana in kan a tɛmɛna don min tile 3 kɛra walahi sanji bina Kɛɲɛba jamana in kɔnɔ hali a ma mɛn o kɛra donc kabe le 24 ma n'a denkɛ nana depuis a denkɛ nana fo an filɛ yɔrɔ min tile ma bɔ sinon a tɛ kun cɛ la k'a fɔ k'i bɛ kun bɔ donc an b'a dɔn k'a fɔ ko adamadenw tɛ kelen ni mɔgɔw k'a fɔ ko adamadenw tɛ kelen ko adamadenw ye kelen ye donc wallahi i b'a dɔn k'a fɔ ko tu dɔn kuma don. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Silamɛ jama cɛ ani muso kɛnɛ sigira hɛrɛ la ala ka ɲuman wuli hɛrɛ la an bɛ ala deli karamɔgɔkɛ ɲɛ a bɛna kuma min fɔ an ye ala ka mɛnni tulo d'an ma an bɛ ala deli karamɔgɔkɛ ɲɛ k'a ɲini a fɛ a fɛnɛ ka ala deli anw ye ka dugawu k'an ye an bɛ dugawu k'a ye halisa sigija ni kɛnɛ ala ka da an n'a ma ala ka ni kɛnɛ ɲɔgɔnna caman sigi dugu in kɔnɔ yan an bɛ a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ kɛnɛ in kan yan bɛɛ lajɛlen k'a kɛ basigi karamɔgɔ ye kuma min bɛna fɔ an k'a lamɛn ni hakili ye wa bɛɛ lajɛlen k'i sigi k'i basigi an kana mankan kɛ walasa an nana ala ko mun na an bɛ se k'a nafa sɔrɔ n'a fɔra ko karamɔgɔkɛ sigilen filɛ nin ye nin mun filɛ nin ye nin belebele mun sigilen filɛ a ɲɛkɔrɔ nin ye n hakili la a kun kan ka wajuli belebele kɛ Burukina le 4 mais ala y'a kɛ a ma sira sɔrɔ mais bi na a filɛ nin an ɲɛkɔrɔ yan nin ye sansiba y'an bolo dɛ o sansiba mun n'a b'an bolo an ka minɛ ni basigi an ka minɛ ni hakilisigi ye a bɛna duwawu mun k'an ye an ka duwawu in minɛ ni barika ye ka tila ka ala deli ala ka sija ni kɛnɛya da a n'a fakɛw n'a balimaw bɛɛ lajɛlen ma ka sija ni kɛnɛya da an bɛɛ lajɛlen ma k'an bɛɛ lajɛlen fatu silamɛya kan k'an balo silamɛya kan k'an fatu limaniya kan ne b'o de fɔ a ka duwawu k'an ye halisa u y'a fɔ cogo min na sɛnɛ ani sanuko de bɛ yan sanuko gɛlɛya kɔni bɛ yan kosɛbɛ kosɛbɛ jama sanuma mun filɛ nin ye yan ala bɛ se ka duwawu jaabi an ye a b'a kɛ karamɔgɔkɛ kama a bɛ se k'a kɛ jama sanuma in fɛnɛ kama donc an bɛɛ lajɛlen k'an basigi an ka lamɛnni kɛ an ka mɔgɔ ni min sera min ma o ka yafa ɲini an ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ an ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ne tun bɛ se k'o de fɔ ala ka jama in ɲuman jɛnsɛn. Kuma caman tɛ n bolo na kɔntɔ n'o dɔrɔn ne ma parce que n taatalen sun to karamɔgɔ kɔntɔ n taatalen maa ma sɔtɔ mais ni naata jan kan kan profiter ka kɔntɔ commune dingo bɛɛ bɛ jan bɛɛ content ta karamɔgɔ la n'a la mɔgɔ si tɛ jan même man content bon i ɲa bɛ jama bɛɛ na kamarin tɛ Dialafara dɔrɔn tɛ yen tɛ dɛ ni mu dugu 30 ni dugu 6 a mɔgɔ bɛɛ bɛ jan ça veut dire que la ko bɛ taa ni ne Dialafara commune kɔnɔ donc o to i ka duwawu kɛ n ye n bɛ duwawu min nɔfɛ a ka kɛ commune bɛɛ la duwawu ti sanuko min fɔta i bɛ duwawu kɛ n ye fo ala taala si den ma kɔlɔya min bɛ n kan n'o mu sanuko kɔtɛ ti fo kɔlɔya ala taala si kɔlɔya bɔn kan wale mu ala sago i sago parce que da to mɔgɔ dɔ bɛɛ dan tɛ kelen ti peut-être i da ni ala ka kɛ ni ka ɲi duwawu kɛ n ye ni ala sɔn t'a ma njanga tilo ke jebaliya je menje wakati na ndi ala sɔn t'a ma sisan o je ni a bɛɛ sabu k'a fɔ ko non jamana bɛɛ sina na ni kale da ɲini jantu wale bɛ ma na su hakɛto wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Bismillahir rahmanir rahim. Dialafara cɛna muso a bɛɛ ni su n tɛna kuma janya parce que wulada in na n ye n ka discours kɛ français la mais n bɛna dakuru ɲɛ 2 fɔ an karamɔgɔ Asayid Cherif Ahmed Haidara an b'a fo an b'a fɔ a ye ko a bɔra a ka so a nana a ka so Dialafara sous-section Ansardine kabini bi tɛ ne b'u dɔn o organiselen don kosɛbɛ karamɔgɔw bɛ to ka na ka bɔ dugu wɛrɛw la ka na wajuli la yan kabini karamɔgɔw ma na o bɛ se ne fɛ u b'a fɔ komana nin don an karamɔgɔ karama sina bɛ nale wajuli la Dialafara an nana bonya da i kɔrɔ
n'u nana an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ disposition min kan ka ta an b'o ta ɲɔgɔn fɛ vraiment organisé len don an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an karamɔgɔ n y'a fɔ n ka discours kɔnɔ français la wulada in na cogo min gouvernement ma kulonkɛ dinɛ ɲɛmɔgɔw la dɛ particulièrement i fakɛ Ousmane Cherif Ahmed Haidara bɛɛ b'a dɔn Mali la cɛkɔrɔba in bɛ jɔyɔrɔ min na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma Ala k'a man kɔrɔ parce que c'est un océan de sagesse vraiment Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma n ka kuma laban ye kɛ min ye an karamɔgɔ ɲina 2018 on a l'habitude de l'appeler une année électorale kalafiliw bɛna kɛ local et régional surtout présidentiel a bɛ dugawu kɛ i n'a fɔ aw y'a kɛ cogo min na ka tɛmɛ bɛɛ y'a ye 2012 Mali ye gɛlɛya min sɔrɔ bɛɛ dinɛmɔgɔw jɔyɔrɔ y'a la Ala dɔrɔn de ye Mali bɔ sinon janfa min kun sirila Mali kan Ala dɔrɔn de y'a bɔ sinon cɛ m'a bɔ muso m'a bɔ donc hali bi a b'aw cɛsiri a bɛ dugawu kɛ jamana in ye 2018 élection min bɛ nalen Ala k'a tɛmɛ hɛrɛ la Ala kana baasi foyi kɛ Mali la Ala ka élection ɲuman tɛmɛ o bɔlen kɔfɛ o y'a fɔ cogo min na an ka jamana ye sanu bɔyɔrɔ jamana de an bɛ waati min na ko bi karamɔgɔ gɛlɛyara dɛ n'a gɛlɛyalen don ne tɛ sanu baara kɛ mais n b'a dɔn k'a gɛlɛyara parce que n'a gɛlɛyara i ka dugudenw bolo cela veut dire k'a gɛlɛyara i yɛrɛ bolo donc i bɛ dugawu kɛ sanuko Ala k'a nɔgɔya an bɛ bɛɛ lajɛlen fo alhamdulillahi rabbil alamin an badenw ni dantigɛliw de kɔfɛ kuma nana di kumatigi yɛrɛ ma Seyida Ahmed Tidiane Haidara nisɔndiya ni farifoni min tun bɛ a la a y'o daŋɛnɛmaya dakuruɲa fila min fana sɔrɔla a bolo ka lase wajulu sira fɛ an ka jɛ k'o baaraw seereya أيها السلام عليكم الله يا ربي على كم الهرلا أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأصلي وأسلم على الجميل خلقا وعلى الكامل خلقا وعلى العظيم خلقا سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين وعلى آل بيته الطاهرين وصحابته الطيبين ومن والاهم أجمعين إلى يوم الدين ثم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله أمبدو نعم أنكلي كوفك على تنغيني كبو شيطان تورما أني أنكلي كانغا ولندن دمنني على تغبر قماي على مية دمننا باللبا على مية هنا لو قولي تجي نلا هرا هنا كرنغرلي تجي دو أمي كشين نمان ينو على ينفعكو كأكاد بنيمان باكا نو إكرام محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أني كرسول نسانمو أنا كصحابة نيمو أني مغنيما منو فرلا وكاني بارا نيما كلي فوق تاسجين ولي ما يربي على كان بلا جريه أولا آمين أبدو تملكو كبوي نعم أمين نبا بلا جريه فو مغو بوري كسو كسكنين كايا أمبو فوني الإسلامية كفولي أني كلياني بديا كفولي ني أودي على كشيك نينا أوبلا جلينكا آمين يا ربي على كان أحموكلا آمين على كان سخو داما آمين laban ɲuman bɛ ala bolo ala ko nɔgɔya an n'aw ye ala ka n'aw kɔrɔta ya rabbi ala ka n'aw wasa an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ don an ka jamana kɔnɔ ala ka hɛrɛ don silamɛ jamana bɛɛ kɔnɔ degun ni tɔɔrɔ minnu bɛ yen ala de y'a wilibaga ya rabbi ala ka wuli musa ala kana jugu sanna ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhammadu wa ali bisuina an nisɔndiyalen don ni an ka sigi an badenw fɛ yan Dialafara kɔnɔna la ka bɛn le 24 3e mois 2018
ka kɔn an doni ye sigi kun na an bi an ka bonyamasigi an b'a kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka dugumaabaw ma kabiri an ka doni yan an ka dugutigi an ka imamu ka fara monsieur le maire ani sous-préfet a bɛɛ y'u ka baaraw bila ka na an kunbɛn kɛnɛ kan yan a kelen kelen bɛɛ o ye bonya kumaw de kɛ ka an kunbɛn ka an bisimila a b'o cogo kelen na ka tila ka déplacer ka taa fo an ka jatigila la an selen kɔ k'o bɛ taa fo Musa o kɛra bonyaba ye su in na u bɛɛ bɛ wajilu kɛyɔrɔ la yan fɛnɛ o sara bɛ Ala bolo n y'o de fɔ kabiri wulada in na n ko n'a bɛ fɛn yira anw na a b'olu yɛrɛ ka diinɛ kanu an'u ka silamɛya bonya a bɛ o de yira an na n'o de ye Seydi Cherif Usmane Madana Haidara ka o den kunbɛn ni kunbɛn cogo in na o kɛra Ala kama sabu n y'o de fɔ mɔgɔw ni Haidara ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛra diinɛ in laseli sira kan o la nin bɛɛ k'i ka baaraw bila ka na an bonya kɛnɛ kɔnɔ o sara bɛ Ala bolo Ala ka sarako ɲuman d'u ma o bɛ jɔda min na yarabi Ala ka sabati u bolo dugutigi a ye min ɲini kabiri wula fɛ ani bi su in na n'o ye dugu ka hɛrɛ ye n'o ye sanu ka sɔrɔli ye a se bɛ Ala de ye an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala k'a nɔgɔya ani imam an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a mɛn silamɛ jama ɲɛfɛ Ala ka n'u bɛɛ lajɛlen sara o la bi su in na nin fana kɛrɛnkɛrɛnlen don an badenw bolo yan n'o ye Jamiyatu Ansarudinil Islami ye Dialafara kɔnɔna la ani ka fara kanuɲɔgɔn bɛɛ kan ko ka su in na ta k'a kɛ mawuludu ye ka kuma Alakira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ka kuma ale kan tarima fam suro an bɔra o ɲɔgɔn na an badenw fɛ yen stakili kɔnɔna la o fana su labɛnna stakili sous-section mɔgɔw fɛ n'o ye ansaru an'u kanuɲɔgɔnw ye ko k'a kɛ miiri ni hakili jigi ye Seydul Bashar Muhammadul Mustafa la o la an bɛ Dialafara yan olu fana y'a kanu ten n kun bɛ nin de fɔ n ka kumaw la ka caya Musa silamɛ ɲuman bolo dɔw bɛɛ ye mawuludu ye mawuludu kɔrɔ ye di ko a ye fara ɲɔgɔn kan ka Ala fo ka Ala wale ɲuman dɔn k'a fɔ a ye cɛba min di an ma n'o ye kira Muhammadul Mustafa ye a y'o dili min kɛ an ma ka Ala fo la ka Ala wale ɲuman dɔn silamɛ ka do yeta bɛɛ mawuludu o nisɔndiya don munna sabu ka d'a kan silamɛ ka yɛlɛma bɛɛ a kan ka baara kɛ ni silamɛya ka bilasiralikan de ye ko a ye nin kɛ a y'a to ni jɔnni ka kuma ye cɛba min ni o nana an bɔ dibiw la k'an bila yelen sira la Muhammadul Mustafa o la ka don dɔw kɛrɛnkɛrɛn n'i ma don bɛɛ sɔrɔ a sigi kama i ma dɔgɔkun bɛɛ sɔrɔ a sigi kama kalo bɛɛ ma sɔrɔ a sigi kama san bɛɛ man ka tɛmɛ ni a sigi ma kɛ n'o ye ka Ala barikada ni kira dili ye an filɛ o kɛnɛba de kan Muhammadul Mustafa n'i sigira ale ka kɛnɛ kan Musa a bi an miiri ko kira a ye nin bonya in sɔrɔ a ye nin tɔgɔ in sɔrɔ ko tɔgɔ jumɛn don bonya jumɛn don i bi a jaabi sɔrɔ ko Ala ye bonya min kɛrɛnkɛrɛn Muhammadul Mustafa ye k'a bonya adamaden bɛɛ ni kira yɛrɛ ko ten ana sayyidu walada Adam wala fakhr ne de ye adamaden bɛɛ lajɛlen la ɲɛmaa ye ka sɔrɔ waso tɛ ma waso Ala nka Ala de y'a kɛ ten ka n fusamatiya adamaden bɛɛ ye ka tila ka n bila ka na o bɔ filiw de la ka o bila sira ɲuman kan Ala ye ne de k'o ye Muhammadul Mustafa ka bon n'i sigira k'i bɛ kuma ale kan a ka bonya kan a ka karama kan su in na tɛ se k'an bɔ o la Musa an bɛ dɔgɔkun bɛɛ ta ka kuma ka kalo bɛɛ kɛ ka kuma ka san bɛɛ ta
itsaka foi fo ale ka hakala nakara fona kara fitini Allahu Akbar. Madul Mustafa aka munga aka yafaka aka kleneyaka aka ladiriyaka aka jogo bayaka Musa ibi donin da madefo me aki wasa ko ala ire kumana aka no nyima ka qur'ana kono ko wa innaka la ala khulqin azim ko ne ala kallay muhammadu bi jogo baka islameya jogo dine do ni o bora la kaba Musa abela jire chena cheminu ni o yira dine chebawi ku ye no bawbla Musa olu ye dina ye ka fo jogo kodo ko ye jogo kote seli gaza kelite ay tarima fam o chebaw minu ye dine toko baw soro ka joro baw ke dina ko la abe islamay ko bara de do jogo la tarima fam bara do de o de la Sheikh Abdul Qadir Jailani abo defo ko lan tasil ila Allah bi qiyam al-layl wala bi siyam an-nahar satasil ila Allah bil karam wa tawadu wa salamat as-sudur ako ikado ko anti se alama fiu ko anga shu seli chaya ante ti boduguma ko tanze alama koy clip befe en journée anti jimmy anti dominique ko otanze alama koy la ilaha illallah muhammad rasulullah Sheikh Abdul Qadir Jailani niyaka kumai ko anti se alama fiyo anti ala tugu nyonya yere soro fiyo ni seli kotiga baliyai wal manni shun dabla baliyai ko me ambi se alama ni munye aywa Musa bil karama ne femba ide ni mabayai mabayat soro fiyo fo jogo ko ni jogo tangali wa tawada ani yere kolo ani yere majigi ala jati kama tarima fam ani yere majigi wa salamati sudur ani ni ka kishi ni ka sanuya ni ka kishi soroli aw wa salamati sadr mami ni fo slamen nyuma do fa ka sabati ale duskuna aka sabati ad-duskuna ko kishi de babulo kanya shibeba assalama fen jaman de bi yalla ni kono od la kira modul mustafa ka hadisa do be aba foanye aqul la tadkhulu al janna hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu ako ati do al jinna fiyo fa ka ta kalimane jonyi wa autika limani jonye faka kenyo ve ka nyonkanu yala atato muhammadu ka fedo di ama ni ayo mine abi kenyo ve abi nyonkanu ko kirama ko ambe o fe o di ama ako farshu salam zati bainakum haidara ako ay kishi chayani nyonje kishi akachala karamo chama mbi akoro foni jume ko ay foli chaya ani nyonche nga ni yere sigi ka laje iba do ko foli chaya te kanu yi muti kanu samakana la komi foli do foli ye atoya soro sabu slame o ka foli no ya ala kiraye anana foli ke ala ka kishi bi ka ifene ba sigi ala ka kishi bi yere ka wa ole tura foli yala okoro foli yere bi foli ba asoro de no te foli ta koroi salamu ye jume ko kishi kira ko ya ko ay kishi chaya ani nyonche okoro ide ay hina nyona ni balma min de kunedo surafina tabulu addeme dumini dama mi muso mangana na desembe ka ordonnance sa ta o deme ka ordonnance sa ngadama ko nayo kishi chaya ni nyonche abike nyove ni wuli bali ola me feka mulla kale nota naya jate mina mba do ko foli gwanzante e musa nebe kefo anga ma ngo gune do nyona misiri kono muso tike mbi fe kanobi na wa foli gwanzante na fanya ide ay ola ko ay kishi chaya ni nyonche ni bolmai iba do ni jume
ni aka hina na ka makari ila Musa silamɛya mɔgɔw bɛ ninnu de la wa alakira a nana ninnu de kama o de la Sheikh Abdul Qadir Jailani a ko an bɛ se Ala ma ni ninnu de fɛnɛ ye ni ninnu de ye tari m'a faamu ni ninnu de ye wa wulibali do dɛ ko tawada ani yɛrɛmajigi Musa Luqman al-Hakim do dɔ la a y'a denkɛ wele a bɛ ka ladilikanw d'a ma a ko n denkɛ n b'i ma a ko tawada lil haqq a ko yɛrɛmajigi tiɲɛ ye n'i ye tiɲɛ mɛn kana sɔn fiyewu ko ne m'a fɔ walima n ka karamɔgɔ m'a fɔ k'i kana taa ten dɛ ko tawada lil haqq takunu aqil an-nas a ko i majigi tiɲɛ ye ni o kɛra i bɛ kɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen la hakilitigi ye tari m'a faamu kuma dɔ la kodɔnnaba faamu bɛ min na mɛ a ka yɛrɛ bonya a ma sɔn ka tiɲɛ baara kɛ Musa a bɛ dɔgɔya ka jigin fo dugu ma Abu Jahal a tora silamɛya histoire la a tora diɲɛ histoire la a bɛ wele de ko Abu Jahal Abu Jahal kɔrɔ ko kodɔnbaliya fa tari m'a faamu a tɔgɔ welela ten mɛ ka sɔrɔ Magan jamana kan a ka faamu bonya fɛ ale tun bɛ wele de ko Abal Hakam tari m'a faamu kodɔn fa tari m'a faamu kodɔn fa sabu faamu min b'a la kodɔn min b'a la mɛ alakira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam kuma min na ni ale cira kana mɔgɔw bilasira k'u bɔ jugumankɛ la suyɛli ni janfa ni namara ani danzako ka o bila sira ɲuman kan n'o de ye hinɛ ɲɔgɔn na sira ye ka makari ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn jigi tugu ni o y'o silamɛya sira ye Abu Jahali bani min kɛra o ma a n'a ka kodɔn mɛ juguya kama a bana k'a yɛrɛ dɔgɔya tiɲɛ minɛli la a welela ko kodɔnbaliw fa sabu ni hakili bɛ yen Musa i bɛ tugu tiɲɛ kɔ sabu n'i y'a to yen i na dɛmɛba wɛrɛ y'a la Musa min t'i ye tari m'a faamu tiɲɛ minɛli a i b'i yɛrɛ ye o la dɛ maa tɛ maa musalahaw la k'o kɛ Ala fɛ k'i kɛ diinɛ fɛ tiɲɛ minɛ musalaha fɛn t'o ye a bɛ fɔ an ye ko a y'a yɛrɛ di Ala ma sabu diɲɛlatigɛ yanni waati ko de don i nana mɔgɔw kɔfɛ yan Musa mɔgɔw bɛ f'i kɔ o ye Ala ka sunna ye a ka danni na wulibali don i nana cogo min i bɛ taa ten jɔnni y'o latigɛ setigi ye maa si tɛ se ka min ta bɔ yen n'o ye Ala ye o de la ko i jija i cɛsiri i mana waatinin min sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ o di Ala ma kana sɔn diɲɛlatigɛ k'i ɲinɛ o waatiw kɔ kana sɔn diɲɛlatigɛ k'i malasa ka bɔ Ala minɛli ma n y'o de fɔ n'i ye Ala minɛ i yɛrɛ ye nka n'i banna i y'a kɛ jɔn na ko i yɛrɛ la wulibali don dɛ o de la Alahu Ta'ala ko tɛ kuranɛ kɔnɔ ko ya ayyuhallazina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin alal mu'minina wa azizatin على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتي من يشاء والله واسع عليم واسع عليم نقرأ لك كماي ودل الدين من اللي بارك لي ناي كو إبيري ويجنبي من عمل صالحا فلنفسه ومن عصى فعليها وما ربك بالظلام للعبيد Ala ko ten ko ni mɔgɔ min ye ɲuman kɛ ko i y'a kɛ i yɛrɛ ye n'i kɛra jugumankɛla ye ko i m'a kɛ maa la dɛ ko i y'a kɛ i yɛrɛ de la nka ne Ala tɛ n ka jɔ tɔɲɔ o de la n ko n'i ye diinɛ minɛ mɔgɔ b'a k'i yɛrɛ ye o de la kuranɛ ko aw mɔgɔ o mɔgɔ n'a limanana ka da Ala la man yartadda minkum an diinihi ni maa min seginna ka bɔ a ka diinɛ minɛli ma ka bɔ a ka diinɛ ka baara kɛli ma a ka diinɛ a bilasira ɲuman minnu kan i n'a fɔ silamɛya diinɛ ko a ye jɛnɛya to yen a ye namara to yen a ye janfa to yen a ye ɲɔgɔn juguya to yen a ye ɲɔgɔn dabali to yen ko ni mɔgɔ min y'i kɔ don ka bɔ o ma mɛ silamɛya jalamugu b'a kan na a gulɔki b'a kan na a bɛ y'a misiriw kɔnɔ nka a ye kɔ donnen don ka bɔ silamɛya baaraw la Ala ko taa n'a ye ten nka i k'a dɔn fasawufa
أما ما يأتي الله بقوم يحبه بني الله أكبر أما ما ko ni e maso ka ala ka sirata ka kɛ ala fɛ ko ala bɛna ni jamakulu ye jamakulu min ni olu bɛ ni ala b'o fɛ yuhibbuhum ala b'o fɛ wa yuhibbunahu wa o yɛrɛ bɛ ala fɛ karima fam ala b'o fɛ wa o yɛrɛ bɛ ala fɛ ala bɛ jɔnniw fɛ minnu sɔnna ka ko to ala taala wulibali do dɛ ala bɛ mɔgɔw de fɛ minnu ye ko to ala taala kuranɛ aya jumɛn b'o o sabati ye ala ko te muhamadu ka hakɛ la kuranɛ kɔnɔna la kira muhamadu mustafa a ka hakɛ la ko in kuntum tuhibuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum dhunubakum n'a bɛ ne ala fɛ ni minnu ko bɛ ne ala fɛ tigitigi k'o ye tiɲɛ ye ko a ye tugu n ka kira la ni tugura kira la ina jɛnɛya dabila ni tugura kira la ina suɲɛli dabila ina namara dabila ina janfa dabila ana ɲɔgɔn dabali dabila ni tugura ala ka kira la sabu kira nana an bɔ o kɔngo bɛɛ la ka an bila jumɛn kan ɲɔgɔn jigi tugu sinji tuguli balimayaw dilali i ni bɛɛ ka jɛ hali ni mɔgɔ min ko n tɛ silamɛ ye ko i n'a ka balo ala de y'a bɛɛ bila dugukolo sanfɛ ni ala tɛ fɛ a ka balo a tɛ sɔgɔn kɛ dugukolo sanfɛ nka ala ye toli kɛ ten dɛ kira bɛna don min jɔnni ye silamɛ ye ale de nana fɔ mɔgɔw ye o tarima faamu o bɔra jumɛn na boli sɔn namara janfa o bɔra o de la ka fara ɲɔgɔn kan nin diinɛ minɛli la ni e y'a sɔrɔ bi o kɔrɔ silamɛw ni bɛɛ bɛ jɛ silamɛw ni bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan mun de ɲinina an fɛ ko a y'u wele ka na sira ɲuman kan mɛ weleli bi diinɛ silamɛya tɔgɔ la bi o bɛ dan minnu ko an tɛ silamɛ de o kafiru dama de bi la silamɛya diinɛ mago bɛ minnu wolola silamɛya la n'u fa n'u baw ye silamɛ ye dɛ i n'a fɔ an b'a fɔ cogo min k'an wolola la silamɛya bi diinɛ mago bɛ olu bɛɛ wele la sabu olu ɲinana silamɛya sɛbɛ kɔ n'o y'a jogo ye wulibali don an bɛ to ka nin fɔ an ka wajulu ninnu senfɛ an kɛlen ka nin misaliyaba in sɔrɔ misaliyaba alimamuso dɔ ani arabukɛ dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ alizeriyɛn don tarima faamu mɛ ani cɛ in tun bɛ ɲɔgɔn fɛ kanu sira kan cɛ in mago jɔra a b'a furu mɛ muso in ye alimani ye o la k'a furu a ka gɛlɛ ale somɔgɔw ka jɛ n'a ye ka diinɛ wɛrɛ mɔgɔ furu ka don ka so sabu arabu don ko fo muso ka silamɛya muso ko n'i ma ɲɛ ne ka silamɛya kɔ e bɛ waati di yan n ka silamɛya étudier n'o y'a sɔrɔ n ka dongo don ni n bɛ don na don ni n tɛ don yɛrɛ n na o f'i ye a ko baasi t'a la a ye sira di muso in ma a y'a kɛ recherche daminɛ silamɛya kan ka silamɛya jateminɛ tuma min na ni a tilala a ko cɛ ma a ko n sɔnna ni ye tiɲɛ diinɛ ye wa wulibali dɔ dɛ ni ye silamɛya sɛgɛsɛgɛ a sɛbɛsɛbɛ sira kan musa i ti jaabi foyi sɔrɔ a la ko jɔn kan ka tugu diinɛ min na o ye nin ye wulibali don kuma min n'a tilala a ko n sɔnna n bɛ don silamɛya la nka sariti min b'a la ni n ma ɲɛ ko an bɛna furu ne tuubitɔ i b'i jija an ka tuubi ɲɔgɔn fɛ cɛ ko cogo di ne wolola silamɛya la ne ye silamɛ de ye a ko ne y'a ka diinɛ min yɛrɛ charge kɛ kira min cira n'a ko o y'a ka kira ye o ko jɛnɛya ma ɲi mɛ ne ni e bɛ ɲɔgɔn fɛ nin zan hakɛ ye a ko gulɔ ye haramu ye mɛ ne ni e an b'a min waati bɛɛ a ye fɛn o fɛn bali ne bɛ ne ni e la o siraw kan o la n'an ma ɲɛ a kɔ an bɛ ka tuubi ka don diinɛ in na a sɛbɛ la an ka sɔrɔ ka furu kɛ tarima faamu wulibali dɔ dɛ bɔn an caman nɛgɛnɛgɛlen do tan de an bɛ jigi danba kan an kɔni ye silamɛ kaban an bɛ kisi e bɛ kisi cogo di kisitigi ko i ka sira min d'a ma e m'o taama kisi bɛ sɔrɔ ni mun ye a bɛ sɔrɔ ni jogo de tilennenya ani laadiriya fo an k'an yɛrɛ di ala ma o de la n ye nin de f'i ye n ko ala ko n'an b'ale ala fɛ tigitigi ko ale ala kanu tɛ sɔrɔ fiyewu wa ale ala yɛrɛ tɛ k'an fɛ fiyewu
fo kira yambla mina fanga tukodela fattabi'uni ko aytugune muhammad la yuhibbukumullah no kira ala yarabe kawfe wa yaghfir lakum dhunubakum akatamelengoro jurmula ne ala bisoro ko yafa na tuguranga kirala kira tugunyoya ifein bebi yende wa ode ya bela jelela gelebay sabu chama kira tugunyoya inte islamiyya damay atogola nga seli damay la bara sabu anye dode ta ka dobla ko ayake anyo doke me ayato anyina na oko ha misir ko sella in jamande jena kelawe ode namara towe ode javanjiwe olu de dabali jugo kelawe me otma seli kunye muye amase ko nye galo alati galo tikene nga ala dungote suratul ankabut la ko muhammad ma wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un muhammad selijo ni seli dima mungama sabu abi jogo fatani kabo wole juguma feminu ngonedu jomba dabla ni bisin meselma anda bona anganga yinga yala ambi femi na selire doa sabu mbirila wulila aninzilla kelenda de seliti soro fiu fo joka tu alala as-salatu sillatu bayna al-'abdi wa rabbih ko seliyatu nyoya e joni amachela fini alaka communiquer ibi jok mami kiramo mustafa yo defo ko ubudullaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka ko alabatu alaka jo ina fi nyabala kuma fe ko ngane e nyete alala adondoro ala nyabila ibi ka fe fo akhlobala ni anjaman zillati jogo chaman bana obi bona piu nanga selikera tugu nyoya e alala ka communiquer ka kuma alafe sabu feminu bi fo sella niyata ka lame abigele e ka salamu bla ka tayi tieli yorona tugu abigele nga selire dombali yala ibita selifona seranga nyongo miside kono Allahu akbar sami Allahu liman hamda salam bla la atin no fo ibla ay ona me feka movie ika famiya dama ko ala kanu be soro nikra modul mustafa no fe tuguye ay ambla sra minunga anaya ambali minuna ola anga njija anga hakilito anyira kuna ananga demayala musa kra modul mustafa annana anzabati ni jogo bado diliye ama onzira yoro amin danyini mo wofe أجمع البيعة على الإسلام إسلام يا بيا أنا لا سلي بلا أما فلافو مغوي أين دفو ني أوي جوي وجوي تيني ني مين ده أوي بيع أي ندي أكاي وا أي نتدا على ككرا دي أكاي وقرآن فنكونا sahaba minnu dugura ala kira nɔfɛ olu ye nin de ta ala kira bolo ka kɛ silamɛ ne a ye an b'a fɔ an tɛ siran tɛ jɔra fɔtɔ sabu an b'a dɔn nin kɔni an b'a dɔn wa wulibali lo i tɛ sɔsɔba sɔrɔ a la ayi o ye nin de ta nin de ye jogo ye Muhammadul Mustafa ala y'a fɔ a ye kuranɛ kɔnɔ suratu nasiri kɔnɔna la iza jaa nasrullahi wal fath ورأيت ناس يدخلون في دين الله أفواجا محمد ni ala ka dɛmɛ nana ani dɛlɛli n'o ye maganda yɛlɛli ورأيت الناس ibna mɔgɔw ye yadkhuluna o bi don fi dinillahi ala ka diinɛ na afwajan jamakulu o bɛna don ala ka diinɛ na jamakulu magandɛlɛ ibna o ye Muhammad أمي فرق رمض المصطفى على كونيا سبتي إنا فتحنا لك فتحا مبينا نعلى يدل لك يا محمد يدل من بنجرا نمغنديما يا دل أو نعلى كونغوتي نمغنديل كرا مغوبيدو في دين الله على كديننا نو إسلامي أفواجا نو ليدو دي يلا أو كراوا أو فنا كرا إرواية أو بي أو سبتي
kuma min na kira sera magana maga min y'a gɛ ka ba ala ne de la mawludu ye fɛnba ye i bɛ ala kira jogo dɔn nin sigi ninnu na o ye ala kira gɛ ka bɔ a fa dugukolo sanfɛ ka taa fɔ madina yɔrɔ wɛrɛ ani abubakar bɔra ɲɔgɔn fɛ tari ma faamu kuma min na kira mawludu mustafa bɔra nka ala ye se d'a ma minnu y'a gɛ ka fɔ fangi fa ala ye se d'a ma olu bɛɛ kan n'o ye maka mawludu mustafa seginna ala kelen ka se di a ma maganga mɛ u bi bɔ madina ka se magan kangu ka kuma min o bɛna sufɛla ma kira ko a y'a jɔ a ye si munna ko sabu n'a donna mɔgɔw ka sufɛ u jabi wuli o la a kana sɔn ka don a ye to yen ni ne ye hinɛ nabi ɲuman ye nabi rahma hinɛ nabi ɲuman ale ka baara filɛ minnu binna ka k'a gɛn nka a ye se sɔrɔ u kan bi a ko n tɛ fɛ hali u ka siran sabu ne nakun tɛ ka n da sara ye n nakun tɛ ka bi u kan ye ayi ne bilakun de ye ka mɔgɔw bɔ juguman na k'o bila ɲuman na o man dɔn o de la u ye n gɛn nka n bɛna n yɛrɛ yira u la ko ne ye jɔnni ye mawludu mustafa ani sahabaw sira dugu jɛlen a ma gire ka don ni kɛlɛjama ye a ye mɔgɔw bila ka taa fɔ magangaw ye ko mawludu mustafa n'a ka mɔgɔw dontɔ don wa an t'aw nɔfɛ k'a faga dɛ sabu ka d'a kan kira ye du dɔw fɔ ani yɔrɔ dɔw fɔ ni maa o maa taara ye ko tɔɔrɔ t'i kan n'i taara alikaba la ko tɔɔrɔ t'i kan n'i donna abu sufiyana fɛ yen ko tɔɔrɔ t'i kan ni maa min ye datugu i yɛrɛ dala i ka so i ma bamuru ta ka silamɛw kunbɛn ko tɔɔrɔ t'i kan tari ma faamu nka kira donlen tasa ni kira ye u fara ɲɔgɔn kan kira ko a bɛ ne ye cogo di a cɛ la o ko an b'i ye maaba min ye maaba den ye kuma min na o ye nin fɔ kira ye a kira ko aw b'a ye cogo di ko ne bɛna mun kɛ aw la a ko anw b'a dɔn e tɛna foyi k'anw na ni yafa tɛ kira ko tiɲɛ don n yafara izhabu wa antum tulaqa a ye taa a ma minɛ dɛ k'a fɔ n kan ka bi aw kan n bɛ s'aw la bi k'aw faga a ye n d'aw faga wa a ye taa k'a fɔ fɛnɛ ko a jɔna ma bɛ n bolo la izhabu wa antum tulaqa a ye taa n'a ka hɔrɔnya ye a ye taa ko muhamadu y'aw labila ko muhamadu tɛ tɔɔrɔ s'aw ma kira ye nin kɛ mɔgɔw de la minnu ma seereya bolo fɔlɔ a ka ala danaya kan ko a ye taa wa olu de nana a cɛ min ye nin kɛ o bɛ k'an wele ka na min ma nin ye tiɲɛ ye wa an bɛ don nin diinɛ in na an bɛ don ala ko jamakulu ninnu de nana o bɛna don ala ka diinɛ na kuma min na o nana a ye riwayaw bɛɛ ɲininka cɛw nana o donna kira bolo silamɛya la ni bayi a ye musow fana nana o donna nin don ni bayi a ye o de la ala ko ten yadkhuluna fi dinillah ala ka diinɛ na afwajan jamakulu kuma min na nana a ye riwayaw dayɛlɛ k'a lajɛ kira ka hadisa bɛ yen nɔgɔ tɛ min na ni kira ka sahaba b'a f'i ye ko kuma min na fatu maka kɛra ni mɔgɔw nana o bɛ don ala ka diinɛ na ko faja arrijalu wan nisa'u wal kibaru was sigar fabaya'ahum ala al-islam wa shahada kuma min na kira ye wele da ko cɛw nana musow nana denmisɛnw nana mɔgɔkɔrɔbaw nana ko o nana bayi a kɛ kira ye silamɛya kan ani shahada kan sabu anw ye nin de fɔ n ko silamɛya don kan nin layidu in don mɛ ɲinan kɛra ko a tora yen de pewu a tora yen nka o ko de la shahada de don ni min ye kalimatu shahada fɔ i kɛra silamɛ ye a banna kɛlɛ t'a la dɛ an tɛ maa sɔsɔ ko anw jɛra n'a ye n'i ye shahada kɛ a bɛ maa kɛ silamɛ ye mɛ ni dalilu jumɛn ye ko e y'a fɔ wa walima i ka karamɔgɔ ka kuma don wa ayi ko an y'a ye nususuw la an y'a ye sɛbɛnfɛnw na ala kira nɔfɛ k'a ye shahada f'u ye n bɔra k'a f'i ye sisan nka a dan'o ma wa i ka shahada bɛ yɔrɔ min tigitigi dɛ n'i dan b'a la k'a bɛ bukhari kɔnɔ muslim kɔnɔ wa kira y'a fara ka ye baya a leyidu wɔɔrɔ in bukhari kɔnɔ muslim kɔnɔ i bɛ sɔn dɔ la ka dɔ to yen mun na n'i ye tiɲɛ ɲini n'a ye i n'a fila ta ɲɔgɔn fɛ o ne ta tɛ e ta tɛ an tɛ kira ye an si ma ci o kɔrɔ muhamadu min nana n'a ye an
ay min ye o nofe o bi jaku ne ne e ka kabara ke ne oyi wa modul mustafa de an weleli ke odui ka mogo do dinana ala ka dinana ni shahada ko shahada mi ko de shire ka fo mafuiti ala ko muhammad ya ka chide o do bo de fo na ko be kele munati shahada fo on bi kuma mogo minun jela ka chala shahada ko ala kele muhammad ya ka chide anjama mo ne do kaw ha me min doreide ambi o de lase ko ala min ye kele ndi fla fara ala kabli e bi dese ko fo ni ala ka kele sabati ka dese ka fo ndi fla fara ka chaman de ko ala ye kele o bi misiro kono menable no dala o bi domaw ni somaw fe fo de ka toy ha wa muhammad ya ala ka chide o de mata wasade o de la bay aya laba ko kira muhammad manam bla bara nyuma nan bake fui ko de faraka en no ta muhammad ya kirai o de mata wasawo me aye bla fe do la ayi bali fe do kella fo de ka sabati bolo ka toy wa ninde farale do aka ani jogo tominu na bi société be kono jeneya sueli namara ani mafa wallahi ko kan nunu de sheria ka fo ko nga nunu tui wa nama faraka de kira de ya faraka abi qur'ana kono o de la fatu makala mambe na ni chew na bay ake ni muso fana na ko bido ni zlame keleina kira klale chew tala ay muso tadamne muso bina ko me ala ko muhammad wa qur'ana kono suratul mumtahana ayatan flana ya ayyuhan nabi iza ja'aka al mu'minatu yubayinaka ala alla yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم محمد na alaka dina do mogo bi do la afwajan jamakulu chewdona wa muso natofle ni onana ku bi do ni dine na yubayi inaka ku bi ibay anyonya ka futi flafara alaka uti shwelike uti jenayake utu de umvaga uti namara ku se kono ta ku bulokoro ni muhammadu yubla baranywa mina ubake ko bay aduma ikana ala yafa dole ne ala yafa masan bihne karima fam wa utubira ninde odo ni woro to ko kuma me ni chengudo an mai bugar de tubito o de kumbata umar islamiyate tayo ha etatede abi islamiyate bolo chogo mi ka kete abakete o yejume enno asura adamna na fatu maka do anga kewe ya kadamna odo sel damna nas kira chidowa o ya amma fo islamiyate madamna nini an saka tana ite wa la jaku yale do ika sel dira klama islamiyate santan kilena islamiyate bolole du ko sanfe santa ani kile o ko fe selindana sandani kele fena kofe nikra hijra ke kata madina o sanvlana shun fardera o fena kofe sanani na jaga fardera o fena kofe sanvla no islames hijra sanworo nai hiji fardera kramate me sanvla ka balo lable tarima fam o koro kira samwani koke hiji tala ma hiji fardele ama fo islameni ni madam ne wa ay ati foti adundo ala fe ala de ode ya mina wati wa kira saraka ndetoy sabu ni atoy di mujashe kuma mina nabna nabal makay ko muhammad bayihu ala al hijra kira ko maddat hijra li ahliha mbal makay bayadama hijra bayadama kira ko hijra bayabana la hijra ba'da al fath fatu makka ko fe hijra table ako alama tubayiina ko otma ibay ajmen di ama wal mambal makem riwaya fatu yat kele ama alama tubayihu aw alama tubayiina afla bebe tarima fam ako ubayihu ala al-islami wa jihad ako nima do bay'a mimbe no bi sena nimbo dama islami ya bay'a anini jihadi bi ni bay'a kan ako ka bi bay'a kaka tarima fam akoro kira ya ira na islamiyata be minu ndemena ayo yere ira
baya do temana no hijira baya nga slameta obi obi boywa enne islamay baya ni kunungo chew yake nene efena kanga sabatlendo akatew wulbaldo kunungo chew de selinge me ali bi o selikile tambolowa no oye baya inge nene ekanga jano minali olambi feka munyira aula ko nimbay ay ne jaku ya ngelengeleka wulbaldo me nye kuma do de fo ka temeti ko na damna ngona damna na wati abeda makaka ngala slamaya nimbay allay du woro damna na dabi depi kirachi wati wulbaldo kuma me na nimbay enkira muso fe ni woro ni qur'an na nay muso dok mala mimbi wele hindu bintu utba atara balmaka do be no abu huzaifa abi kitabu dayle mimbi wele ko hayatu sahaba ajuzu folo nayo dayle asafa bisheki ani fla abaye babula babu mimbi wele ko babu bai'ati nisa muso ka bai'a abu babu dayle kuma mina hindu yeni bai'ake natara abu huzaifa nyinga no ya balmake ko anye bai'a minga sisa amuso ni woren yala chew kuma ni nyogo kewa abal make ko ma abu huzaifa ako hakaza yubayi wa hakaza yashtarit ako ni njogo indela kirabi bay adi be mata chene musoko tala woni njogo indela kirabe ni shurutu nununka ni woren abindeti ngale bi tubi domi no abu huzaifa depuis islamé fajuru depuis islamé damine minun tubira ka tukira ko ale bo chewdela wa bayni bay ay ndeke abubakar as-siddiq ibi kitabu la min wala ko ashabur rasul li mahmud al-masri ni alaka kitabu dayla kitabu wala ko ashabur rasul ajuzu folo tabaa ula niyo dayla ka laje aba fi ko kuma mina abubakar siddiqi ni annana ay kira ka wele dakame ko alima annahu la yakzibu ala al-khalqi fa kayfa yakzibu ala al-khaliq azza wa jalla ko bogari ya doka fo kira kunti galoti ke devonye ko tsaka galoda ala la kachira ama lisanu حاله يوم الدعية إلى الله من جانب الرسول صلى الله عليه وسلم ما جربت عليك كذب قد كو بكر كا حالو ni oye achoyai kira kele ka weleda ako madele ka boy galon tike noqa ama lisanu maqalihi nga adalane fa shahida an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ako nga dalane shire ala ko mafoyte ala ko muhammadu yakachide summa tadda yadda ila habibil mustafa li yubayi'ahu ala al-islami o ko fa solaki bolo bamba ka de ala kirama ka bay akaye islamiyaka kiram tike ba fi ko de kana tike folo min dona ala kira bolo ka islamiyya bay ake kira bole ko tike folo min dona bolo ni riwaya ka kuma la oye abubakar sidiki takay me ka so ka ko abolinye no ali ibn abi talibi ani afrumso khadija kuma mina chinana ni ay ulu wele ako aslima taslima ko ayere ay islamaya ni okera abi kishi soro wa atiya tahdiya ayere di no kera abi kanda soro fa wallahi من محمد كلنا إن جبريل عندي يدعوكما إلى البيعة الإسلامية. قال لا على لا جبريل جونفل نفيا على إنشي ومبتشي فلا سأودما كلا تيران دنامي أين نو ويل دمنا أدو تري ما فهم أكو جبريل فل نفيا أبي كويلة إلى بيعة الإسلامية كان إسلامية بيعة ما كايو منه كإسلامية. نبني نيني يباسر كتاب كرامي ولا كو سفينة البحاري قرآن التفسير دو سفينة البحاري ناصري تري ما فهم نندو دبكرة كلا سلي فلو دو ninde fora mogoy wa ninde bora slamela jogo bine kabwala oda ya betun do kamana gana anin ngundo muna tunna amatuno enema qur'ana aya fe sisa o tunna wa ibini ngalle ke ko muna dawde na kabwaka dawde na o yere kan na fawde kam anga dalu day qur'ana an kira ka hadisai amba surunya ya ay mimme ne oklo garska ala ka famia ko nyumandi amba baraka na ya rabbi ana ko no ya nawe
ala ko kaka ala yakama ne ala kira horomay alhamdulillahi rabbil alamin ambadew nitu yanye Dialafara marsikalo tle muga anin nani samba flantan shekin amade lala feni nyona cha mala ke o irana afule ni wal nyuman don ta kala se Dialafara che ana muso afamala mugo adina mugo kelingele na bela jelema fogata se sitagile kauma beteya kofi jibruya jija baboto konda tabakoto sitagili nala manga jonya irana sigida na tawla bina sorolike wajulu to munu ngera duguse unve abina nikelengele na bela jelen soronga yano kuma uchamba ufoka wali mando akanyama dalla akambe jian wati ware wa shukran lakum fi amanillah. Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachiendeme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachiendeme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachiendeme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachiendeme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila